Polémique inutile. Il l'appelle à ça. Bon, il va le problème, c'est quoi? Et puis, il y a Fontaine dit. Mais Fontaine, non. C'est des polémiques inutiles qui est là. Dont les personnes. Non, mais il l'appelle à ça. Ils sont en train d'insulter pour rien du tout. Aïe, il va y avoir ne la mec, ne la mec. Il dit ça, comme ça, ne la mec, ne la mec. Bingali de Bingali Bingali Kapimoro Kakena agara chume korom so wala foitia ere nanando agara chele na ende okmana itanya fonganga mikoro datuku ere nana gara chenda la de nyafo ngo sentalaw garamechi anyefo parce que ne la me bay ba yoro mina ne la me sa ndade bula ndame sa na okay ne la me tikito ko bo faralaw ka vili dro ka boba chi ka to kuma na ka boba fara nete mo la me ko ne mako fo ite bo fara la imam foma ibe si ka bochi ibaro na dana ne samma ne o fo ne mo kon film blended de fanen tintoro banen tintoro ne be na fuko gaba ku ay be de ga ni tekele sambe awo e kan la meta mai ne chi ani tekele ibane Allah ne be kana ku dokuma de kono no ma no ne be ka dokuma de kono ka explique nyana ibene la met imam foma koromso ni bache arnakeri o ye tiɲɛ dɛ mais kɔrɔmuso u m'a f'i ma ko kan goma o tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan wa ne bɛ daliw bɔ k'u da ɲɛkɔrɔ tiɲɛ min ye i yɛrɛ b'o ta i bɛ baara kɛ ni o ye n'o yɛrɛ t'i dɛmɛ ni mun b'i dɛmɛ ni silence de b'i dɛmɛ to i ka silence kɔnɔ wa ni tiɲɛ de b'i dɛmɛ ka fɔ k'i bɛ se k'a tiɲɛ fɔ i b'a tiɲɛ falan fɔ n'a yɛrɛ ni kuma yɛrɛ Samu mais i jɔ kɛ ne bɛna kuma de ɲɛf'i ɲɛna awɔ 2 minutes dia. Makita bukum. Adilla ka boyan ko kale ka wardo damare. Asekna wa. Don to kalama. Kuma dabi. Non ne to kalama. O karaw. Do kana fo kama keke ita do kusmale to akana do ko lade. Ay ta war fara do ngaki. Non korom se josa. So na mo da korobodi. Non d'accord bolte name ni sebe ni na dongli ka fuye to godi adusu ka sika bon ha na mesa e kan la mesa i waro problème be yorom na masigi ga nyogo na me kwa ante nyogo famuya tamtuli bene na kene ni fla 10 habita marasa minda studio kono ngo studio bi sara de studio fude e kan la mesa studio be sara de e kan la me bay kuma to no fe kuyi no marasa no fe abe marasa Koromso marasa ni sara studio be sara de ne ka kana do la de e kan la mesa e kan la me bay galonti ame fa kana ndo galonti ga de la ya e umune bala sa mama fo kigan galonti ge abe ni ngala o masali kle ka bi ne do ti galonti ge ay koromso ma sima fo kigan galonti ge angoyi me bay ne la me dro ne mago be o de la koromso jija dongli dala de jija be dongli da jija ka micro de kama di abe yoro mina aselai imam fam wa ka micro neni ala chala la wa o de ya faden est ce que ya fam umumu kele de ma saw ma o ma fo ko be kele kala be de fe no mi bi se kele ko kana oh ay ta do wara che ni yen to me mo da na ma nya fo yen sam okay koromso dong lala de ma ko ay rezo kele da o na ti dabla ni ko su ko ne ay na me ibaro koromso mena fendo finyana ni mo ko muli bali e bochi i kerefe wa ka ci kele i malo yala ma fulana i malo yala ma na ci saba inu mine kwa sino abika kono ko kasata bola de est-ce que be ga fomya ibaro mena fendo fomya na kasa ko denetala nebe kuma do funya na sila me abain dabla e réseau te so ama nyoko négliger ba wa réseau ta fait sam ne bo fo ere de yo parce que sam fle mo be ke ga dere ndo ga burun ber di mo be ne ke ga na ben ala ni grate sam mo ibene la mea ni mo ki ma sam kana magantala fu fene kana magantala o do be ne ke kana magale talo be te taglo ko buru de siglo no flella net so mo ambe négociation ça marche de deux côtés te magantala te mari ouais tiens do koromso ne ka boala e fene kele e be jekele ko to ba ke me fene taki ketini koromso mbe yoro do finyana ni maw nato yi ni dalumu ne ka fu kube nu sigi wa kube nu imposer ibaro kwa karsa nyen dima koromso biniya dinema sini niko kiba mine bila sinia fone nyana neti la menia fone nyana ka che
ɔrɔ nya ka gɛlɛ kojugu quoi tɛ ni o tigi n b'a exemple ta mɔgɔ wɛrɛ la n kana i dɔgɔya ni o tigi ma kɛ hɔrɔn ko le maa min b'a di maa ma ka tila k'a fɔ Samuzulu ko ba namɛ ayi Samuzulu de a b'a dɔn min bɛ ka digi ne na cɛ bon Umu i t'i dɔn ne ka tiɲɛ f'i ɲɛna non i ye ne cœur de chauffer non i jɔ ne bɛna kuma piyalen de f'i ye parce que i ye ne cœur chauffer aw bɛ siran ka min fɔ kɔrɔmuso ne tɛ siran k'a fɔ ni ba tɛ ne mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka ne kantigɛ kɔrɔmuso i jɔ sa i jɔ non parce que ne dɛsɛra ka kuma de sɔrɔ i bolo ne dɛsɛra ka kuma de sɔrɔ i bolo Samu i bɛna kuma sɔrɔ ne la o parce que e bɛ ka ne perturber ne kana n ta fɔ don n ti jɛn n'a ye o sisan min bɛ arranger e b'o lamɛn min tɛ arranger e ko e ka n'o fɔ o dun tɛ ne ka kuma ye n bɛna kuma yɛrɛ f'i ye. Mais est-ce que jama aw bɛ duguma ne naani sisan tɛ Umu ye ne bila ne ka kuma wa i bɛ ne Umu lamɛn wa mɔgɔ min sɔnna o mɔgɔ min ma sɔn o bingi min tɔgɔ talen don k'a nɛni dɛ muso nɛni don nkalon kan parce que mɔgɔ si ma bɔlen yan k'a ye n ka wari di yan jɔn y'a mɛn a da o de la ne bɛ ka fɔ k'aw kana nɛni jɔnni y'a bɔlen ko nani wari i jɔ sa ko ka wari d'u ma k'u bɛ taa wari dun aw bɛ buruda la mina ale m'a fɔ o. kɔrɔmuso kana nin kuma fɔ sa kana nin kuma fɔ mais mɔgɔ bila mɔgɔ ka kuma kɛ mɔgɔ bila mɔgɔ ka kuma c'est les ans de réseaux sociaux photo ni lalomaw de bɔlen don ko wari d'a ma an bɛ taa wari dɔ kɔrɔmuso i b'a dɔn c'est pas l'appel quoi c'est pas l'appel i b'a dɔn kuma ka di min na i bɛ ne to yen ne ka kuma de mɛnɛ i bɛ ne to yen n bɛ kuma soit n'i y'a dɔn k'a fɔ ko n tɛ kuma n bɛ n ka micro fermer n bɛ n sigi n b'i lamɛn o fila o kelen de don i m'a fɔ ma kɔrɔmuso i ni Ala cɛla la n bɛ Ala yɛrɛ bila i la fɔlɔ John depuis ko in ka daminɛ bi fo bi John de la ka bigini gulonne ne bolo ko n bɛ k'a banna fa nɛni ki John ayi ne de ko n'i ma o kɛ n'i ka continuer o chemin ne o ok merci bon i bɛ ne lamɛn parce que e bɛ ka kuma min fɔ sisan ni lamɛnbagaw b'a faamu u b'a kɛ i n'a fɔ ko ne bɛ ka taa bigini ta ko ka taa gulo k'a nɛni est ce que e bɛ k'a faamuya o tɛ ne ka e m'a kɛ dɔwɛrɛw y'a kɛ sisan awɔ ne tɛ se k'olu bali u t'a la mais ne bɛ ka kuma ni n yɛrɛ de ye ne tɛ maa wɛrɛ ne bɛ kuma ni n yɛrɛ de ne m'o kɛ fɔlɔ est ce que e bɛ ka faamuya wa ne ka kɛlɛ to yen wa mais n'i ye cotisation ko kuma in mɛn ne Sam de y'a fɔ ne de ko n ko ne bɛ cotiser n ko ka bigini ka 1000 euros n ko k'a sara n y'a fɔ ka da kun min kan kɛlɛ wulila juma de nɔfɛ kɛlɛ wulila wariko kuma 1000 euros kelen ko kuma in de nɔfɛ kɔrɔmuso ne tɛ siran mɔgɔ ɲɛ n bɛna tiɲɛni kɛ de f'i ye a ka di n ye i ka sigi i k'a lamɛn ɲamaden minnu tal'u sigi ka na 1000 euros kuma in fɔ k'a k'u ka dalu ye jɔn de ka faniw don bigini ka faniw de don est ce que e bɛ ka faamuya bigini ka fani minnu bɔla k'a réclamer artiste ni ka sɔrɔ e tun t'o nɔfɛ dɛ e tun bɛ bɔ de k'a bira u la hali i ni dɔ bɛ kuma i bɛ se ka i bɛ appel kɛ n'o ye ou bien i bɛ vocal bila u kun nin na se n ka faniw bɛɛ lajɛlen ma ko ne kumakan de don u k'u ka kɛlɛ kɛ soit n'u bɛ kɛlɛ bila u k'a bila mais wariko kuma min bɛ yen ne de ye wari ta k'a di dɔ ma n dinɛ ni ŋaniya la u k'o bala an ye tɔgɔ bɔ wariko kuma na o tɛ se ka fɔ wa kɔrɔmuso i t'i jɔ ne ka i b'a dɔn maliyɛn tɛ tiɲɛ fɛ dɛ tiɲɛ man di maliyɛn bilahi ne bɛ maliyɛn jigo dɔn tiɲɛ man d'u ye fɛn min bɔra don min na u bɛ tugu o de nɔfɛ ne ma ne to yen ne ka tila kuma la o ne kan ka min fɔ non bon sisan ne bɛ ka min fɔ ne bɛ ka na tiɲɛ mun fɔ kɔrɔmuso peut-être o tɛ arrangé non i b'i jɔ e m'a to yen ne ka tila o non ayi dɛ ni ko in sera kɔrɔmuso c'est bon c'est bon ça bingi kan ka bɔ non kana na ne ka kuma i b'a dɔn kɔrɔmuso i b'a dɔn e ka erreur ye min ye parce que lamaloyali ko de don minnu b'a wari réclamer la ye a kan ka video kɛ k'a fɔ réseau ɲagaminen don ni wariko kuma dɔ ye n b'a ɲini bɛɛ fɛ de près ou de loin bɛɛ k'an tɔgɔ bɔ wariko in na parce que a man ɲi ale yɛrɛ de ka image ma c'est pas joli. Oh mais merci là-bas. Mina ne ko ne ko fɛ e ka kuma ne ka kuma kɔnɔ a bɛ k'o de o laisse-moi terminer. E ko k'e tɛ ne to yen ne ka kuma min b'e ja o bɛ fɔ min t'e ja o tɛ fɔ a tɛ bɛn o ne tɛ mɔgɔ ka parti la n y'a fɔ aw ye moi je suis neutre n tɛ déjà côté la n tɛ bingi côté la n bɛna réalité de fɔ yan ka bɔ yan n ko aw k'a dabila de n'a bɛ dabila cogo min ne mago b'o solution de la a bɛ dabila no min ye ne bɛ na n'o de bɛɛ bɛ ka n faamu min ye bingi neni ye o ka to yen min ye déjà ta ye a fɛnɛ ka to yen sisan ni dama minnu bɛ réseau kɔnɔ fanu bɛ kɛlɛ min o k'o kɛ mais min ye wariko kuma in ye bingi mɛnna silence kɔnɔ c'est pas bon parce que avec le temps a man ɲi ale de ma bingi bɛ cadre min na bi a taara yɔrɔ min na bi a yɛlɛnna quoi mangun bɛɛ tɛ kɛ hali n'o bingi yɛrɛ tɛ bagi balolen bi
bagi bi yɛlɛ live bɛɛ ka réseau kan bagi sigilen ɲɛ bɛ nin na bagi me kuma i fɛ yan i balolen bi e ka yɛlɛ ni live dɔ kan ne kumana a bɛ komi bigi kumana aw ka nin wari ko mankan min bi réseau kan anw t'a dɔn dɛ mais a ye gese de ta ka bɔ a la gese de ma deli k'a di mɔgɔ ma ka tila k'a minɛ a kan ka fɔ bi a y'a kɛ dɛ a nɔfɛ mɔgɔ kama bi a kɛra dɛ mais laisse-moi terminer kana fɛ fa do kuma la yan nɔ aw ka problème de ye nin ye e aw ko me ka dilan tɔgɔ ɲini e yɛrɛ tun b'a sensibilisation na n t'a dɔn min y'i bɔ sensibilisation kɔnɔ voilà merci beaucoup ayi sa ne ko kuma de fɛ e ko k'an ka sensibiliser sisan e fɛnɛ murutira voilà i jɔ an ka jɛ ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ bari lamɛn bani kɔrɔmuso bɔ e live tigi de i ka live problème nin de ye quoi parce que e ne fila si tɛ ka kuma fɔ mɔgɔw bɛ kuma min faamu kɔrɔmuso i t'a kɛ ala kama i ka to ne ka kuma wa e ko ne tɛ ka kuma fɔ min bɛ k'e dusu suma ni n ko ko n b'o fɔ fɛnɛ i bɛ tila ka kuma don o kɔrɔ o bɛ silamɛw live filɛ la a ye ɲama de Sam ta in ka nɔgɔn duguma mɔgɔw tɛ ka papaga faamu ou e ka kuma na u tɛ ka papaga faamu ne ka kuma na parce que ne mana kuma dɔ daminɛ e bɛ na ne ta latigɛ i b'i jɔ ne bɛ kuma de ye i b'i jɔ n bɛ kuma de ye kɔrɔmuso walayi ne bɛ kuma de ne kan ka kuma de i bɛ ne lamɛn de i tɛ jɔ ne ka cɛ f'i ɲɛna a ma ɲi bigini a ma ɲi bigini de ma mais ne ka papaga t'o la ne bɛ ko min fɔ dɛ o de man di e ne b'o de fɔ parce que ne t'a su kɔnkurɔ e ka fɛrɛ bigini ta ɲuman ma yɔrɔ o yɛrɛ ka bɔ ne da ne tɛ don sitanɛ kɔnɔ yan dɛ ayi i jɔ sa n ko bigini ye ne ba de ye mais o tɛ ne bali ka tiɲɛ fɔ ne fɛnɛ tɛ an bɛɛ b'a dɔn ne yɛrɛ tɛnɛmuso don o de la dɛ an ka bɔ masanini na bani an ka taa ko wɛrɛ ɲɛɲini ayi e k'i jɔ sa wa in kɔrɔmuso i jɔ sa e ka ne lamɛn tama ye i yɛrɛ ko ne ma ko e tun b'a dɔn waati min na ne tun bɛ ka négociation de kɛ i ma faamuya ka tasuma da faga yarɔ mais e ko ne yɛrɛ nana n yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ cogo di o yɔrɔ la mama ka question posé ne ko Sam i nana i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ cogo mun y'a kɛ i falenna kɔrɔmuso ne ye maaw deli ne bolo maliyɛn bɛɛ ka dalaminɛ kala maliyɛn plupart bɛɛ b'a fɔ k'olu ye silamɛdenw de ye Sam i bɛ ne lamɛn ne la kuma ala bɔn a filɛ nin ye bɔn aw ɲɛ bɛ Umu ka problème na aw ma yan ka kuma tigɛ ka to Umaru ma kuma Samu kɔrɔmuso i ka kuma kɛ non i ka kuma kɛ ne tɛ kuma tugun minnu b'u cɛw ne tɛ kuma tugun ala ka sisi ni u bɛ tilen ka live misɛnninw minɛ f'u ka to i daji t'u kan u tɛ kulu kunna u t'a ɲuna a bɛɛ mɔgɔ tɔɔrɔ la c'est elle est amerdateur des réseaux sociaux u fa ti ka neni u ba ti ka neni u somɔgɔ ti ka neni mais ni kuma wulila olu de bɛ na he no kɛri e no jakali e no zakime e no boba e no kunkolo pour le moment u ka carrière ti ka ci u tɔgɔ ti ka tiɲɛ u jamu ti ka tiɲɛ u ka foyi foyi ti ka tiɲɛ olu kɔni bɛ yen hali n'u ye négociation live ye olu tɛ dɛ minnu b'a négociation live sigi olu de don parce que olu de bɛ tila ka sitanɛ den ninnu dɔn dɛ k'u ta live kan n'u yɛlɛnna kuma dilannen ɲalen bannen u bɛna ko yɛlɛma k'o kɛ balaw ye sitanɛ u tɛ se ka balaw min kɛlɛ kɛ u tɛ se ka sitanɛ min kɛlɛ kɛ kɛlɛ min lagosi t'u kan a lanɔgɔ t'u kan a foyi t'u kan a b'u amusé no min ye n t'a dɔn u fa tɛ bolo la u ba tɛ bolo la u cɛ tɛ bolo la u somɔgɔ tɛ bolo la olu de bɛ yɛlɛ o live ninnu kan sisan ayi anw nenini min kɛra o ti kɛ fu ye e bɛ se k'a kɛlɛ kɛ wa n'i ko k'i bɛ i nenini kɛlɛ kɛ i bɛ kɔrɔmuso cɛ jija bɛ ma i jɔ sa jija bɛ kɔrɔmuso faut te calmer a cɛ mun bɛ yen i calme sa i b'a dɔn kɔrɔmuso ne bɛ k'i ka kuma la gosi min na on va pas laisser mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu don u dalen b'u ka so kɔnɔ i sanu i jɔ kɔrɔmuso a ka di ne ye quoi i ka ne lamɛn i k'i dabɔ parce que ne t'a fɛ ka t'i kunkolo gulon ne sɔrɔ ko in na fan wɛrɛ fɛ quoi anw ye gerew de an ka papaga ta la bocilaw tɛ se ka foyi kɛ anw na u ka ci ka bo an b'u wele ko bo faralaw u tɛ se ka foyi kɛ anw na ne ye bilen de tɛ se ka papaga kɛ ne na bociko kuma in jɔli lamɛn sisan nɔ ne bɛna min f'i ye lamɛnbali aw wo Diza yɛrɛ de kana ta studio foyi kɔnɔ bilen ko in ka ɲi t'a ye min kɛ a k'a da o i t'a to ne ka kuma wa an y'a mɛn n bɛ kumaw fɛ Diza la mais a ka di ne ye i ka ne lamɛn kɔrɔmuso n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna jɛɲɔgɔnya kun ye de an ka sabali an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la ni e y'a fɔ ne ye kɔrɔmuso ne b'a to e ta la ayi denmisɛnniya t'o la awa 94 o ka gulonni jɔ Diza fɛnɛ ka bɔli jɔ ne ka mago foyi t'a wa 94 la n'a ja ka Diza i jɔ sa
kɔrɔmuso e bɛna ne bila fɛn dɔ de la bon i ka live n kɔni m'a dɔn n kalila ala la n'i ma bɔ fɛn dɔ kɔnɔ i ka live la i b'i yɛrɛ kunkolo gulonni a bɛɛ ni ala parce que maaw tɔgɔ bila sinon ne ka pas parata la parce que ne ko ka dabila don n'a dabila n'aw t'o mɛn n ye n da bɔ tɔgɔ la a y'a fɔ maaw tɔgɔ bila parce que ne t'a fɛ ne kana yɛlɛ i ka live la kara fu dɔ ka taa yɛlɛ i nɔfɛ kuma dɔw fɔli kama a bila ne ka ko la ne b'a fɔ sinon ni mɔgɔ wɛrɛ don n t'a fɔ e tɛ bali fu yɛlɛ ne la voilà n t'a fɛ u ka t'i gulon ka taa fɔ k'i da don fɛn dɔ la u ka t'i gulon ka taa fɔ k'i da don fɛn dɔ la farala ne t'olu lamɛn ok namɛ sa namɛ i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na kɔrɔmuso nka lamɛn dɛ a kɛ ala kama i ka kuma in lamɛn i kana n ka kuma tigɛ kɔrɔmuso ne ko ne ma ko ne k'a to ne b'a to quoi mais ne ni n ka denmisɛnninya ni n ka mɛlɛkɛniya hali ni ka sɔrɔ n bɛ ka ŋunuma ni e bɛ k'a fɔ ne ye ne bɛ k'a to i ta la don mun na ni ne fana k'i ma n ko kɔrɔmuso nin to n ta la i kan ka to ne ta la yala i man ka to ne ta la wala a ka haramu depuis a daminɛ don n y'i wele n ka live kan i nana yɛlɛ n ko Sam n k'i kana kɛlɛ kɛ n ko sensibiliser kɛ i y'o de kɛ tiɲɛ galon tɛ mais n'a ma to ne galon tɛ n'a ma to ne ta la quoi ne fana tɛ se ka n bolo da i disi la halisa longtemps kɛlɛ bɛ ka kɛ k'i kana kɛlɛ kɛ ne tɛ se k'o kɛ bon sisan nɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ comme si ne de nɔ don ne se tɛ bilen ne dan ye ka bɛɛ deli ne ye bɛɛ deli n'o ne dɛsɛra n'a taara ka ne bolo da ne fana tɛ se k'e minɛ k'e sigi ka kɛlɛkɛlaw lajɛ i la u bɛ kɛlɛ la ne tɛ se k'o kɛ obligé ne bɛ bɔ a la ne t'aw yɔrɔ dɔn ni ne k'aw k'a dabila ko k'a t'a dabila no min y'i négocier k'i kana star gulo i b'a fɔ bon i fana kana maga n ta la ne tɛ ayi dɛ ne tɛ bigini gulo ne tɛ ka bigini gulo olu kama dɛ voilà ka n'o yɛrɛ de fa kɛ ne tɛ k'o k'olu kama dɛ ne b'o kɛ mun kama ne yɛrɛ ni ala cɛla la ne b'a dɔn voilà kana bigini photo fan si da i kɔfɛ non ne tɛ non ari ni ne tɛ bigini fɔ dɛ n ko bigini kelen de l'heure je m'en parce que ne b'a dɔn jinɛtigiw ka kɛlɛ y'i ka client kɔrɔ de e ni jinɛtigi bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na parce que bɛɛ bɛ ka liti dɔ réseau la karamɔgɔ kolon ni jinɛtigiw o y'i ka client ye ne tɛ se k'a fɔ k'i ka n'o kɛ n da t'o sujet la parce que ko in bɛɛ bɔra yen mais min ye bingi ta yɔrɔ ye parce que mɔgɔ si m'a bɔlen kana fɛn réclamer yan n bɛ se ka kuma ni bolo nana zervo ye sunguruba de ye sa o tɛ jinɛtigi o ye sunguruba de ye o to ye sa an t'o kan o ye ju nana zervo ye ju feerela de ye nana zervo b'a ju de feere hali Asuma i b'a gulo i bɛ bɛɛ de gulo yen nana zervo ye ju feerela de ye a bɛɛ n'ala cɛ awɔ n y'a mɛn a ka ɲi ten n cɛ i da sɔgɔ ko dɔ wɛrɛ fɔ n'a digil'u la k'u ka taa bo fara tugun ko n y'a fɔ nana zervo ne ka lɛbu kan o fana ye ne fana cɛ de ye dɛ a ye kana bɔlɔla ka se deni yan dɛ nana zervo ye fugariden ju feerela a tɛ foyi la ka ju feere jigin duguma jɛrɛ jinɛtigi ka jeliw ka taa sɛ ka taa baga mɔgɔw ka sɛw ma ka t'olu kunkolo kɛnɛ karaba bɔgɔti sunguruba namɛ kɔrɔmuso namɛ i b'a dɔn sungurubaw yɛrɛ de ye mɔgɔw tɔɔrɔ ye réseau in sanfɛ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yan ni ba tɛ jukɔrɔ sɛgɛnnenw de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ye k'u ju di cɛw ma k'a kɛ k'a ka di k'a kɛ k'a fɔ k'u ko ni kɛlɛ min filɛ bolo la Sam kelen de ye kɛlɛ in fama o tɔ si ma fama Sam bɛ ka kɛlɛ in kɛ cogo ni bɛɛ y'a kɛ ten artiste bɛ bɔ a kɔnɔ sisan wa a molobɛla dɔ wɛrɛ tɛ kɛ mais réseau kɛlɛkɛlaw yɛrɛ de tɛ kɛlɛ ɲɛnabɔ k'a ɲɛnabɔ kɔrɔmuso an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka mago tɛ bɛn ka na tugun koyi i b'a dɔn manifin ni maaw kumali fɛ k'i k'a dabila n'i ko k'i t'a dabila i b'a k'i sago ye kɛ mais maa minnu fana bɛ k'i deli n'olu fana yɛrɛ est-ce que Tonton Sogɛni yɛrɛ ka intervention de cɛ ne yɛlɛla sa Tonton Sogɛni ko mais o n'a bɛ ko bila sisan tɛ taa studio la tuguni sabu ne ko sisan ka studio ta ye Sogɛni aji wani ka kalandenw mɔgɔ bɛ taa kɛlɛ daminɛ n'o de ye biti kɛmɛ tile kelen mɔgɔw n ko sisan ni aji de ko dɔn ijo sa kɔrɔmuso aji wani san dako musoman tɛ wa ijo sa ne bɛna yɔrɔ dɔ f'i ye cɛ i b'a dɔn jija bɛ yɛlɛ ni mɔgɔw ye escalier la de k'a cun k'aw to yen k'a ka samarasen fila minɛ ka bori jija bɛ mɔgɔw la jija ye dɔn minnu da ninnu kan k'u wɔsi fo k'u ka kurusiw fara Marega yɛrɛ de tɔɔrɔ la Marega aw ka Marega tɔɲɔ fu tɛ se ka bɔ ba la jija ye musobakɔrɔ yɛrɛ
ka mɔgɔw la dɔn ka u ye dɔn kɛ fo k'u wɔsi fo ka kurusiw fara la e ni ala cɛ maa minnu famala dɔn ma u ye san 10 de kɛ u tun b'a dɔn sɔrɔ misiki tɛ mun b'u la dɔn jija de tun b'u la dɔn jija y'u bila dɔn na san 10 kɔfɛ maa o maa tun b'a dɔn kɛ bɛɛ ye dɔn kɛ fo ka wɔsili kɛ parce que u tun famala sɔn na e yɛrɛ dɔn caman kɛ e ma kɔnɔma dɔ yan e ma kɔnɔma dɔ yan non jija jo tɛ na e ma kɔnɔma ni i ti jɔ an ka jɔ wa e ma kɔnɔma dɔ e bɛ se ka sukaro e bɛ se ka mɔgɔw e ala cɛ u dalen u ka sow kɔnɔ u ka salon kɔnɔ u bɛ sɔrɔ ka radio minɛ ka jija kala ka dɔn kɛ k'a ka di ka dɔn kɛ k'a ka Sami b'a dɔn min na ne bɛ ka kɛlɛ in banni kuma fɔ Sami b'a dɔn ko kɛlɛkɛla in si tɛ ka kɛlɛ kɛ ni juguya ye ko bɛɛ bɛ kuru une fois ne ɲɛ bɛ kɛlɛ la bɛɛ bɛ kulonkɛ yɛlɛ la a kɔnɔ depuis yen quoi ni si tɛ fɛ ka si kɛlɛ a y'a dabila walayi san'a ka kɛ tiɲɛni wɛrɛ ye quoi walayi kɛlɛkɛla si tɛ fɛ ka si kɛlɛ ne ɲɛ bɛ ko in na ten ne ɲɛ b'a la ni ɲɛ min ye ni bɛɛ ɲɛ b'a la n'o ɲɛ ye muso ni sitanɛ mani da tasumani minnu bɛ yɛlɛ ayi e bɛ siran ayi e bɛ siran ko ne tɛ siran u ɲɛ dɛ ne y'o fɔ n ko bo faralaw de Awa Ture sungurunba in Awa Ture bɔrɔdɛli caga produit munna a jukɔrɔla a bɛɛkɔrɔla kɔrɔmuso ne lamɛn sa Awa ne lamɛn ba in mun to yen sa kɔrɔmuso e ka ne lamɛn ba in Awa Ture n'o de fɔ aw muso ninnu de ko don n'an b'an ka kuma ɲɛnamaw la an bɛ k'an ka kow dilan cogo ɲini a kana na sigi ka ne da don e jɔda foyi de tɛ nin ko in na yan fo bɛ na artiste u bɛ nɛni sanfɛ fu cɛ kɔrɔmuso ne nana i ka live kɔnɔ de ne nana i ka live kɔnɔ de ne nana i ka live kɔnɔ de ne nana i ka live kɔnɔ ne de ka baro kɛ quoi est ce que e bɛ k'a faamu n'an bɛ kɔrɔmuso n'an n ko Awa Ture filɛ nin ale sungurun ba in a bɛ produit mun a ɲada ni koyokoyolen don a biɛkɔrɔla Awa Ture julakolon video bɛ e mun ya a biɛkɔrɔla bɛɛ finnen don non boss u k'a dabila u k'a kɛlɛ in dabila Sam ka dɔ fɔ de bɛ tigɛ kɔrɔmuso ne b'o fɔ dɛ n'i bɛ ne lajigi i bɛ ne lajigi koyi ne tɛ siran na koyi ne tɛ nana mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka diya ko ne bɛ siran o ɲɛ ne tɛ siran ne mais a julakolon video bɛ yen kɛ i mago b'a la n k'a ci ma ayi masama vraiment masama Awa Ture bɛ ka dɔlɔ buteli kunkolo a bɛ k'a sɔriya Sam ala kosɔn i yɛrɛ y'a fɔ k'i ti yan ko k'an se gulonni ma ala kosɔn kana na n sen da i jɔ sa kɔrɔmuso i jɔ sa ne bɛ ka kuma de ɲɛf'i ɲɛna o kɛlɛ ko tɛ o lamɛn sa kɛlɛ ko t'a la man b'a dɔn o tɛ yan e kan ka fɔ ne ma tanti yɔrɔ n kan ka f'i ma ko tan mun ne kan ka fɔ ne ma tanti parce que n tan de ye kɛ mun ne ye tan ne sisan non ne tɛna o kuma fɔ réseau sanfɛ dɛ parce que n'o y'a dɔn fana k'i fana ye somɔgɔ u bɛna to k'i gulon nɔfɛ o bo faralaw bɛ t'i gulon a bɛɛ ni ala cɛ tiktok bo faralaw bɛ t'i gulon n bɛ ka f'i ɲɛna de dangaden bocila ninnu u bɛ bɛɛ de gulon i m'a faamu non walayi denmisɛnnin ninnu a y'a kɛ ala ni kira kosɔn aw ka nin manamana kɛlɛ in jɔ aw dama ka di nin ma aw dama bɛna tiɲɛ ɲɔgɔn ye artiste b'u ka villa don dɔ la aw b'a ye k'u jara aw bɛ tila ka bɔ tuguni aw bɛ tila k'u yɛrɛw nɛni ko aw ye nin bɛɛ kɛ yan kɔrɔmuso mais dulɔ buteli fana bɛ don mɔgɔ la cogo di m'a ye kana manɔ ka fɔ yan mais gumɛ bɛ mɔgɔ minɛ ka se nin bɛɛ ma wa est ce que n'a tɛmɛna n'an tɛ kolonkalaniw ta kunun sɔrɔ yɛrɛ mamuso manager ka kalanden don ayi dɛ i jɔ dɛ mamuso ye cɛ dɔ lu ye yan nɔ o fana tun bɛna mamuso la maloya surɔ k'a k'ale foto a y'a fɔ t'a fɔ DJ a bɛ ka maraka kɛ jan min gulo k'a k'a jɔ ko Awa cɛ tɛ dɛ i jɔ an bɛna ni o ye o mais i b'a dɔn ala cɛ gulo bilen i jɔ n lamɛn surɔ cɛ nana fɔ dɛ ne yɛrɛ de tun b'a live kɔnɔ n ɲɛ de y'a ye a ka n'o cɛ in gulo bilen dɛ cɛ jamujan o a ko besi de kun don wa i jɔ susu ye commentaire dɔ bila susu ala taara fana kala susu ninnu n y'a fɔ ye aw de bɛ balaw bɛɛ wuli a kana ne ko non Aïssa
ejo sa kele ko tesa nete ka sam ton tay mona kumina anabia dobe boko sitane la na tarata mene ngubi tan nike ato ne fele famsa ejo sa koromso ejo sa nebe na susu ibaro c'est nous sensibiliser au fene ka juste que sitane fa ba we ti adi de mal iko na muso ka kana iba ka concert ko ro fo kun non susu beka commentaire do de bla ne ba fe ka jabe wala susu ne balma de kasa ne kasa be famille kelen ni wa be kasa to ko de bala oui o te réseau wan ko ne ni kasa ame dumun ke minan kelen kono ani fen chama ke ñoko fe ani ar sungurun tigaw ni fo nge ñoko fe we on che ko de artiste tese ko artiste tese ka on ta tien wa videoman ba bien tese aya josa samu ebe na fo Samu Zulu ni kasa ye demsanu de ne balku ne minyu be ba kasa mata ne la ka lebu ka na buruja ali kunu Samu tara kasa fe ne tura Samu de ko ne mata kasa ko fane ni bane ni dane ka ya dobla surudunna a kelenta au kan fe ni balma ya bia ni ngeen to me min da ko no ko kasa ko kuma mboni kasa be ju fara dokana kasa to ko bega indépendance bi bolo mais balma be toujours la moya be kasa ni beche duguma ya no au sigero sola ya no voilà il y a un réseau de talma mi dama mo dam so nga kola de yore be ni soro tane iga siralo ere awa ture ka soldat star oni ere dama e obiti glo ndatala nebe ka demsenu bla me boruke wala saka ko anticiper no bi no quelque chose non ijo sa koromsore ibaro ere be gira ko ngocha ki to mba ne bujabi nete mabane nete mafane no ne yinga ngal munna ne bujabi demsenu kasa be dorla ki par ki yala la tiktok ko no wa kele kala wuri do mena min finyana Mariam mena min finyana kwa Awa Touré nebe Awa Touré nenne parce que kala be réseau sans fait na fa Awa Touré to serenda la commentaire la nete sirana Awa Touré ba biere ne da fa nyana nete sira Awa Touré ay kana fo sam sakana banen sa fa sa ifene tan mama e commentaire nyame ntina banen bi de la lan ko Awa Touré bo ijo nana zervo ka kalande ne Awa Touré bo Awa Touré be ka do butel kungolo de don adugumala la yala nana zervo ta eska te kolongala nya parce que kalande ni krambo ate bo commentaire na wa baw deli ala koso aw tse ka ko gla ni mo ko ka solution ko la tane bolo sa ni mo be la ka ko nyini ka fene samzulu tata ere chi be ka ko yi na ere chi ne te ka so ko na ne te to ka fenga fe non 30 secondes ko no kuma fo ni na taran no nga live lo bitane bla micro ne la ni fo la tiele parce que mi ta fait fo amandui la peine ma ka fenata tan umu ngo bene kula ne kenle ni na bebe na sara lo bebe ne ni wala sanganse buka kula no be fika kelere ko bene ne ni tamba be diza kuna ni be ka nege ni ga ya ujo iko kibe jino ni ne fene ka starte tamba muso ya lete do kuma ngena mi finira ne ma viengo depuis ala ki dango ni ne kuramso ne be kuma do fole o chien de ko samduli kana tafuta funta diza fene ka tamba lawo parce que ale be kan kele ile ay jija ka tamba o yangu yere ka tamba ko kana diza ka tamba fene bulo mami wata Amuzulu ni be fe kele nga ba ibe jina nunu be de dai kofe awo no kara kele bebe ba wa mi yere ne fa Samzulu ambe ku sumali anyena ko bana ko kele bana ti sabe bo fudo dio ne ti ko fe formula beyena ka bana bebe ka na snogo ame muye diza be ka live mene ka soke ka disigini kala koromso josa aisa koromso ibaro kwa
tiare la réseau in flyer na réseau in kadikoyi ibaro problème ne kuma do foya na me ba ni 2 minutes dia wala ni kuma ben dusukulu la ne kuma do foya be ne ka kuma ke mana ka déjà signa ka kunu déjà ko munya le toro ko kele kono bingi tara nana poser kale la bla ko de majai kai nana defendre ka ne bi kuma yibu uko ne na figidi kono dossier kono bossé ne be ko jate ni ko juku mo ko tikeli ni representa ne te kele fe bingi ko mangoni mais à l'avenir ni ko sugu nunu amanga ke ne ma juku ko ne bi fɛnw fɔ ye sana o ka taa ne neni a ye to ka ne da kɔnɔ kumaw minɛ n bɛ min fɔ ni wari ko min bi réseau la bingi ma tɔgɔ ɲuman tɛ bagi ka bɔ a k'a fɔ mɔgɔw ye minnu bi i b'a dɔn ko fato ni lalomaw ni ko ni ne yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ la min bɛ ka bingi ka kɛlɛ kɛ déjà bɛ ka bingi ka kɛlɛ kɛ mais bingi yɛrɛ ɲɛ t'a la parce que manamana mɔgɔ minnu t'an b'u tugu bingi ko in dɛ ko bingi ko dɛ o bɛ tiɲɛni na dɛ déjà wulila olu de yɛrɛ de nɔfɛ o bilayi ne ɲɛ bɛ ko in na ten no a tɛ nana neni o mun bɛ se ma hali sini a bɛ nana neni n'aw ma kontan ne yɛrɛ nana ba biɛ nana ye ba biɛ de nana sunuba de n'aw ma kontan ne yɛrɛ bɛ nana zɛribɔ o de ne yɛrɛ b'o buruja parce que ale de ye nin bɛɛ san bɛɛ ma yan a tɛ mɔgɔw to yen nana zɛrifu ye ba biɛ de o ye nana zɛrifu ye ba biɛ de wa nana zɛrifu sunuba de nana ko mun de bɛ s'aw ma o de tɔgɔ ye nana ye wa dɔnkilidala de nana ye wa nana de bɛ ka dɔnkilidalaw bila ɲɔgɔn na n'u ko ko ayisa kɔrɔmuso i b'a dɔn ayi kɔrɔmuso n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ayisa ninnu to yen koyi ninnu to yen ninnu bɛ k'i piège de kɔrɔmuso ne bɛna taa ka b'i ka live in kɔnɔ walayi parce que le problème c'est quoi i jɔ sa to nin yɔrɔnin fɔ nana ni disa ka kɛlɛ a ma kɔrɔ n'aw ni disa ka ɲɔgɔn dɔn ye wa aw bɛ se k'a fɔ tɔgɔ di ko disa to o nana kɛlɛ a mɛ s'aw ma c'est pas votre problème c'est le problème a nana a y'aw dabɔ k'aw seno na balu la aw b'aw seno ni nana ko la nin fɛnɛ bɛ k'aw bolo ko dɔ ye sini aw bɛ nimisa kun min na tile kelen a y'o fɛnɛ de fa yan ni josa a fɔra ka gosi de dabila ni mɔgɔ min sera aw ka artiste yɛrɛ ma a ye bɔ ko tile fa ne yɛrɛ dabila kɔrɔmuso i b'a dɔn ne bɛ jigi e la toro n bɛ ka jigi la ni bingini ma directement ne yɛrɛ bɛ bɔ k'o juden gulo n ko bingini y'anw ka mali artiste de pour qu'aw b'a neni n'aw sera mali artiste ma n b'aw buguda ci ne b'aw buguda fa mais ala k'i ka pardon sa tata umu k'i ka pardon bɔ kɔnɔ bon ne lamɛn sa k'i ka pardon o y'o kuma bannen na mɛ. n tɛ pardon ka bɔ a kɔnɔ dɛ e de nana sɛbɛn ne dun y'a sɛbɛn ne n'aw ti ɲɛ a la dɛ depuis ko in daminɛna n ko n ti ɲɛ o de la aw de y'o kɛlɛ kɛbaga ye wa ko ye jatigi ye mun jatigi aw bɛ se ka jatigi bɛɛ ka kɛlɛ kɛ wa o tuma na nana ale bɛ hɛrɛ kɛ de k'aw ka kɛlɛ k'ale ye o man ka kɛ o. kɔrɔmuso dɔnkili da la tɛ ko fani a bɛ fani bɔ mɔgɔ tuma na aw kɛra nana fana fani de ye sa wa sisan kɔni c'est gâté dɛ aw ko k'aw b'o ka kɛlɛ k'o nɔfɛ jinɛtigi mana wuli k'aw b'o o bɛ ban wa. bon kɔrɔmuso n'i tɛ ne lamɛn ne b'i ka lɛbu bɛɛ kɛ baara ni saraka n b'a bɛɛ kɛ baara ni ka taa n'i tɛ ne lamɛn walayi. ayi kana baara ni kɛ ka taga o fana ye sofɛ don. ayi bɔn lamɛn i b'a dɔn ne bɛ jigin e la quoi e ka nin sanbaden kɛ réseau sanfɛ k'a fɔ ko e bɛ réseau taabolo i b'a dɔn u bɛ k'i nɛgɛ k'i fili jɔ de kɔnɔ. ayi ne tɛ ka fili jɔ kɔnɔ dɛ ne tulo b'a la ayi dɛ ne tɛ kɛ yan sa e bɛ fɛ ka min kɛ o tɛ démarrer ne ɲɛ bɛ e la o tɛ démarrer yan a ye kɛlɛ in de jɔ bɛɛ k'a jɔ kɛlɛ in cɛ man ɲi mais n'i ko ko k'a jɔ hali t'i ka téléphone datugu dɔ bɛ taa dɔ minɛ n'i ko ko k'a jɔ kɛlɛ in yɛrɛ tiɲɛ tɛ ka fa la bilen. ni ne yɛrɛ bɔla i jɔ sa i jɔba in ni ne yɛrɛ bɔla ka live kɔnɔ ni ne yɛrɛ bɔla ka live kɔnɔ sa ne bɛ taa n ta. Samu i ye lamɛn i bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka bikini bɔ a la. e de la ka bikini gulonnen ne bolo k'a ban nɛnɛ. i tɛ se ale ma dɛ hali n'a sofɛrɛ i tɛ se a ma. non n tɛ se a ma walayi n tɛ se a ma. ni a tɔ fɛn n'a tɔ fɛn fɛn y'i ja o b'a woro fara n ka sira tɛ. a banna ne tɛ se bikini ma dɛ. déjà min fɛnɛ don n y'o kelen de fɔ n'a tɛ bingi gulon ka ban a tɔ fɛn fɛn y'a ja k'a bɛɛ ba woro fara bingi n'a cɛ a ka n'olu gulon dɔrɔn
sinon à toi depuis ne ka bila réseau in sanfɛ cɛ tɛ se k'a fɔ k'i bɛnna ne ka vidéo kɛlɛ ko artiste dama ka ɲɔgɔn gulo parce que minnu bɛ ka gulo ile bɛ ka ɲini fila de ka gɛlɛn ma ka jama neni général ka jama bɛɛ neni ɲɔgɔn fɛ n t'o la n tɛ nana tɔgɔ don a la n t'a fɔ n ko ka nana to yen c'est pas mon problème Bingi o kana neni a n'a cɛ n'a ka famille ni fɛnw ani a tɛ girigiri bɛɛ k'a fɔ ko a tɛ girigiri bɛɛ tantɔ c'est l'expression a yafa ma ou bien Bingi bɛ taa mais minnu jiginn'o la kɛlɛ kɔnɔ yen n'a ye min sɔrɔ ka min kɛ a ye taa ɲɔgɔn kun jɔ ɲɔgɔn dafara ne mago t'a la mais ni artistes bɔra la c'est bon pour moi e min b'a la ko nana aussi ni nana ta b'a di ju kɔnɔ ale de man san bɛɛ ma Aïssa muso a dabila sa o dabila i ka baro kɛ bagaw de don i b'a dɔn waati dɔ la ayi o tɛ fɔ ne bɛrɛ yan kɔrɔmuso ne lamɛn sa i b'a dɔn e ka problème i ye heure kelen de kɛ kuma na ne ma kuma sɔrɔ kɔrɔmuso n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna kuma min ka mɔgɔkɔrɔbaya cɛ namɛ i bɛ ne mɔgɔkɔrɔbaya cɛ wa i bɛ ne ni hakili cɛ wa ne ka mɔgɔkɔrɔba de ye mais i b'a dɔn commentaire kɛla dɔw filɛ olu bɛ kuma fɔ namɛ n tɛna nɛni kɛ sa est-ce que ne bɛna nɛni de kɛ wa kuma fɛn fɛn i da ja fɔ mais kana nɛni kɛ ok ne tɛna nɛni kɛ o e ka ne lamɛn ba ye ne lamɛn aradari yala ko tɛ sa a ye mɔgɔ tɔɔrɔ wala ye ne tɔɔrɔ aradari in filɛ nin ye ne kan ka aradari in da kan aradari in cɛ de don a muso don aradari ni ka sɔrɔ e ye muso ye n mako b'i ka su kelen na ka dɔ k'i la quoi walayi n mako b'i la aradari ye cɛ de ye o yɛrɛ ni aradari tun bɛ liti kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon n'a tun kɛla muso n tun bɛna su kelen demander a fɛ dɛ parce que a ye impoliba de don walayi aradari bɛ fantôme yala a mɛnna koyi ne b'a ka compte dɔ in tɔgɔ dɔn mais n tɛn'o fɔ n b'a fantôme tɔgɔ dɔn i yɛrɛ ka jo duman dɔ de don mais n t'a ka fantôme tɔgɔ fɔ a tɔgɔ fɔ n ɲɛna ayi ne ka jo duman si tɛ yen mun bɛ ne ban dɛ ne ka jo duman foyi tɛ dugukolo sanfɛ aradari ye ne ban ne ka jo duman tɛ mun bɛ ne ban aradari yɛlɛla de il a juste rigolé non yan tɛ sa yan tɛ o an bɛ ɲɔgɔn dɔn ne b'a ye n ka live hali kunu ne y'a bloqué n ka live kɔnɔ non Amine nka ye ne nani aradari bɛ yan a k'a fɔ ko tiɲɛ don ou bien nkalon don kɛ ni ne ka jo duman don kɔrɔmuso n'i y'a kɛ sutura la n tɛna se a fɔ ye ne ka jo duman foyi tɛ yen aradari e man ka Sam neni parce que Sam y'a seko kɛ ni kɛlɛ in na toro Sam ko de k'a bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ni wari dira k'a bɛna woro farali daminɛ bon ne tɛ fɛ o de ka kɛ bɛɛ n'i ta kɛcogo dɔn a ye ne faamu ne tɛ fɛ kɛlɛ yɛrɛ de ka wuli parce que kɛlɛ ninnu bɛ ne la kasi de nkalon ma ɲi n'o ne ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn na réseau la walayi ne bɛ kasi de ça fait que ne fɛnɛ bɛ bɔ k'a bɛɛ ɲagami minnu yɛrɛ aradari ko i ye ne dɔnbaga ye mais i mana kɛ ne dɔnbaga mun ye n b'i ɲɛɲini b'i dɔn mais i k'a bila i kunna n'i dɔn don o don non aw bɛɛ bɛ liti ka ɲɔgɔn fɛ t'o dogo i la a to yen awɔ an bɛ kɛlɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ kɛlɛ tant que a ye ne ba neni aradari n'i ka compte wɛrɛ bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn a la i k'a bila i kunna i tɛ Samju ka jo ye a tɛ sɔn ka demande kɛ ka yɛlɛ de sinon n'a kumana i bɛna a kan dɔn ok ne ka jo tɛ n ka jo tɛ n balima tɛ n teri tɛ n ka papaga tɛ tugun parce que maa min bɛ ne ba neni o tɛ ne teri ye ayi i b'a dɔn Samju i bɛ ne lamɛn i b'a dɔn déjà kɛlɛ ni Bingini kɛlɛ ma ɲi min na a défense talaw aw denmisɛnnin damaw de ka di minɛ dɔ bɛ Bingini fɛ yen olu ni dɔ ka di dɔ bɛ Dija fɛ yen olu ni dɔ ka di aw dama ka mɔgɔya kana na tiɲɛ réseaux sociaux mana ko ok sa kɔrɔmuso i jɔ ne ka ninnu bɛɛ to yen sa ne ka taa ni ka kuma ye aradari b'a yɛrɛ ye ne bɛ n yɛrɛ ye quoi i m'a faamu aradari to ne kɔni fɔla n b'a dɔn i m'a ye depuis ne ko n k'i ka joro a tagara i m'a ye ma dɔ wɛrɛ sɛbɛn yan a dun ka ni dun y'i dɔn n b'i boda fara walayi kɔrɔmuso na n ka kuma ɲɛf'i ɲɛna an ka taa walayi n'i y'a dɔn n b'a ju fara a bɛɛ ni ala cɛ n bɛ tile kelen tafu ɲɛnama t'a la Seru ne ka téléphone kura tɛ d'i ma dɛ a bɛ Seru la a bɛ fɛ ka ne ka téléphone ta ka to kɛ kulonkɛ la ko tu as un nouveau téléphone maman tu veux que je te mette YouTube dessus non kɔrɔmuso kɔrɔmuso n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn commentaire kɛla nin filɛ quoi i ka mɔgɔw de don i m'a fɔ ma parce que i b'a dɔn maa bɛ question dɔ poser mɔgɔ kunna a tɛ na fɔ ko Sam nana ne ka sujet de dévier ne tun bɛ Sam fa de kan Sam nana ne b'o la ka taa don dɔ wɛrɛ la Sam ne dun ka kɛlɛ ma dabila e jɔ fana ka kɛlɛ kɛ n ka tablette dɛ ayisa an k'o to yen i jɔ aradari bɛ ka kuma dɔ fɔ Sam ne tanunen dɔ bi koyi Sam je suis sur toi tes photos je connais plus que toi aw bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ n bɛ k'a ɲɛf'i ye o de la aw dama ka kɛlɛ i b'a dɔn i bɛ ne lamɛn i jɔ non ne t'i lamɛn aw b'a dɔn ko aw ka ni kɛlɛ bɛ na la n'o fantôme démasqué de yan
hey ba bien ijo koromuso ni mi jone kan yoro fo ni mi jonga ni yoro fo ni mi jonga ni yoro fo ni be mine aw kan ni kele abina na ni phantom démasqué wala mbala ijo koromuso ijo koromuso aki bani fakama ijo ne kan ga kuma fo so ne be jigi mbe taka ou bien so ki jone kan yoro ni fo okay aradar kan be ne don non name sa e kan la me bani Koulibaly ne ka pas parater Koulibaly la Koulibaly ba yere ne be Koulibaly be anno Koulibaly bi yere ne be nyere ne sambe yere Koulibaly ba yere sunan abe binne de ne la me nyegante bolé de okay ntena blenga mais jone ba fe ka radar jabi nyeganto yoro le siatiki de ne la ne te se ka takai alamere radar yene baneni imam fama mais comme ego ke ebe ne don problème te ala kiga ta kasha jija kale bi donga te mi yere ka aw ijija non aka ijija yene banen tuko mi ga bonne photo iti parce que ni ne yi don ne ka mako to la bo ba biere ka mako bola aradar yi ba bie samjul la fo ni ne photo di bolo tabona e non ne te moko ya don est ce que be ne don Chelsea kana ne korobo ko minazi ne photo a mogote dugu ko sanfɛ ne minazi ne photo i b'a kɛ wala radar ma kɛ to ka réseau jate ma ale yene ban koromso radar ne ban ne yɛrɛ ka live kɔnɔ na radar tala ne ban ni cɛ koromso i t'a to ne ka kuma wa radar e ka demande kɛ ka yɛlɛ a bani e banni kɛ ne fɛnɛ o kɛ e fɛnɛ ko juguba ko ye dɛ radar be ka ne ban ni jɛ don to kalama n'aw bɛ kɛlɛ la aw dama minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye ɲɔgɔn to ye kɛlɛ kɔnɔ sa kɛlɛ bi ban sa hali n'a fɔra aw bɛ dogolen don bɛɛ bɛ dɔn a y'a dabila bɛɛ bɛ kumakan dɔ sa a y'olu dabila a ye ɲɔgɔn ni ninnu jɔ kɛlɛ kɔnɔ a ma ɲi sa a ye masa ninnu yɛrɛ de bɔ a la masa ni kɔrɔmuso ijo sa Ijosa egi bla pela sa ankato damo bi mama yo nankaye te koromso aki pan fa me la donner quand kuma faut quoi tu vas pas insulter c'est moi aradar ijo aradar be akuma do fo merci Sam merci baneni ka bi bararo aradar kana photo la okay aradar ego ke tene banen mais bese ka boni après vous ka ira la ka fo ki ne banen est-ce que be ka fomnya yene banen commentaire là ça fait combien de fois bien sur live arkunu aradar bloquer le ne bolo foni nga modulateur foni nga petine me compte fona kala ka débloquer peut-être une ko fait kunu ne aradar bloquer ari nyere ka live ko nana est-ce que be ka fom ne yere ka live ko no nya bloquer ko aradar non name abe kuma baw non bon ne b'a fu benyana réseau ka moko be ne ni mambe nyugo do nyango bon name bayin koromso ijo ibaro ma tese ibaro ne tesira ma tese ne lamina ma temina zikenena ni ne photo be mambolo iba bieta iga bona e nya fo bela jenya wa tene la kele ban koromuso na bi bolo ni ma bona tinta afaima o kelen ko ni se ma sitolero la nebo boami bondala ne ka tanye fe mote ijo est-ce que tiam photo boli ba jo tiam photo bali ba la jo na yo ya bo don wa e tene karato de bila o tin don ne photo be mami bolo bona ede ma zema wale kui bon koromuso na be bolo ni ma bona intenta fa ye bila tamuzo ese te joli mi de follow parce que ne be ka do ala to ko manga ko ije ijo ne ka do butel be am se ka camera jo ala ka ira ne be ka do de mi so maranna o se kana ti be kan nyene o doy aya fa ya mo e doy fa na joli mi a be complet be ne bolo depuis sur ne be kan goshi ça mi ma bo matériel la de parce que do be ka ne fa na be ka gere to ko na o mandi nyede non ne teni nani mais photo ko yoro la non ne teni nene bon koromso ni ma ube ka fo ko ne photo bu bolo photo ko yoro la idabala parce que nte photo ko nta kulengala diana tige jonsi fe parce que ni ko kibene menazini photo e dron ne bi kele di ka ira ila bona e ne bi kele di parce que photo mane la se a photo te ka ne damine na ne photo ne ma wote photo boli na bobali ala de ma ze mambali kui ne photo be mi bolo ka fo kiba fe ka ne kele ni ma bona ye ba bie fole fle
Bien creux et Ma femme. c'est doux, bien. A fole ne fleur wa ka me wa partager wa la se dien mo ma ko ne photo be min bolo na ba fe kan kala ou be kana minasi ken la ne photo ni ma bona ikeli fade on bela ba bien wa fo a dien wuli ala kana barga do ife ko Samu nous de datu suno photo be ka profil yere ka déjà photo soro ka ne ma ko papa katala hey koromuso man e ka foko kana ne photo e ka ni doron sisa ni fere mo ni sa jojo ijusa photo jel bola no ko ne photo jel bola chamamba dono la chufa o tara ni problème no au shira ka photo do glon ko lube bani na wero photo ba deni bola arta awa 94 ka konti ko na photo do glon ni bolo ko ne photo do ko ne photo yere de do ne photo be awa 94 bolo afle glon na ka konti kono ne mo ye ko be ay ta ne photo do sam photo do awo sam de do ne photo be ay wala famille ne photo be awa 94 ka konti kono mais ne ma do na ka fe non fleur parce que ni kala be ne te fleur like amandine merci Jo réseau kala yere de best ngana wallahi beka bed ba je TikTok do farala aw do rek e do de début do dara mam so fa na live mena folo ko bete reposer ne babe do ke ne domina aw tunteun ne sirenge mbaye domina aw tunteun ne ma do ka wuli ka fo kibe ne kele ko foto ko kuma c'est un enfant ko arada ne masaka ni français kala ne o do ko ka leta mi ngoko ka ta kana ne ninga ha o do fana bi ani no ruto photo bola ko bubu e fana bi na mun fani sanfɛ e tɛ to duguma sajo e ka to duguma be non sibil nunu to parce que ni na kala mi e u kana no ka parti so lu to ko mt e ka parti jume e ka fone folo c'est qui Mamsum muye Mamsum ye aba fe ka fore ko mamsu aba fe ka fore ko mamsu awe disa ka chelo de o kale mando lusi o ijo sa ube ka question imposer de kuna comme ne be ka ma présenter ou la réseau sans fait ka fo ko ne teru do ne no lube ngon don amba fo ko wa fo mamsu no ba ko sam ko no ko kombi photo bla Mamsu de o e maraka de mteta ijo sa ijo koramso ijo sa ta nya don sa koramso ne te sa uni ne de do e baro be ka ke mina mt ake to tan ube ka ne de nyininga eteo komi ne mo so ko ngada sensibiliser ko be ka ne ni jo ha ngana ka ne mo ko fe ijo sa ete ka doni ebe ka mo jabi uni eteo ube ka fodi ko ne ube ka na ni mamsu de parce que si ça ne ni mamsu ba fo nyoko ma live ko mamsu ba ko sam ko mi photo bi one do fe no ko ne ma ko grammaire kale ma mamsu do ala ni gra ijo ne kata ka bo ambay mt ça va kan mambida be ça ijo sama fam sisa ere afi horonda ko mamsu ni kasha e balma o momi fo do bu ko de ta yala sa ko lu e photo do mo bi no e no lu bla ngona de fe na ko fo Aisa ai ta ko kasha kan photo da uma ba da uma ai ta ko mamsu kan photo da uma ba da uma kasa ke so ka kan photo da au la ila mo da rasul ai ba kasa sigle na daraja la rasul farte ga bo kasa Sam wala ne me fi ko ni photo te ni jugla ma ko sa ni jugla ni ko fi mt bilasi kalilangolo basinjire la ne kalilangolo basinjire la ne photo babagati ate nunu kelen na ko min be ne photo be ne be ndaka miri ni ma fama ko la bo bolo ka fo ko ne bla aw bolo ka fo ko mo be ke ngana e gansana ne ma ke ngana e gansana ne farnyale fenfe ne sigilenti a gansana ka sa be mo ya fe de mo do nera ni kene na ma benefe ne nya bla ala kan dima ko ra kle flamme mo ya be kasala dem soni mu do ara ma de de e reso te chenza wala e reso kun mate chenza e reso te chenza kasha to lu mo yu what the fuck you know I got you man
comment dirais ça MT MT ibaro nun Aïssa nunu be kan logobi de sa nunu be kan logobi nun baro ne chemi u be no ne re bla fe kan de la bonne ka wala folo kan di ma khoro folo de suno no dem sa nu tewa akola la na de ka in box la ma tewa mo ni gwa bonne le kumina le kunwa gaware wa ama ereke ne re do ko ama ngoni yele wante ka shwata to na tukuru mo ba juko sa ako okay kan tanyame dem sa ne poldo da bine ni ne ko fama whatsapp kono wala ma ko yene badi ko tifo ibaro anteseka ibaro problème c'est quoi volume ka do anteseka kuma me umu bolo ya ale be ka ta fuate mo la me hein voilà comment ça Pamuzulu nyenga mikoro da tukaya utafo menayo neninge mbada ele. Sa ante neninge. Ojume. Noko. Noko ko fe wa fima tando no ha chen ni dula mo resa. Ni me lo. Ni me buruna le je sa fe. Che che ba boro ma chane. Wala. Na ibaro du côté. Bo fina bu ne du côté.